Tarata novembre kalo tile 5 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ b'a kalama cogo min sa ka fɔ diɲɛ don o don ni waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu bɛ gafe minnu cari nansarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛmaw ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔna la sa an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an filɛbaw n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen sa jɛka baara o de sinsinnen don an bolo yan nɔ min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa u bɛ se k'an jan n'an kumakanw lasɔrɔ o maba dɔ ye Augustin Echubu ye Lamine Kulibali a b'o jama cɛma Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen k'a kuncɛ ni an ka kɔɲɔmuso ye sa Salimata Wederawogo bi baaraw bɛɛ lajɛlen arajo fan fɛ o bɛ kalifalen ne yɛrɛ kɔrɔkɛ la sa Bubakar Traoré Grand bɛ Katikaw ka dangele yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la sa an b'a fɔ min ye gafew ye olu bɔra an ye gafew sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ sa min ye républicain ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kuma la Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la an ye min sugandɔ ye an b'a kuncɛ ni soir de Bamako ye ni ala ma an ka jɔnya jɔn na o hakilina kelen in kɔnɔna la sa an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen tuguni aw bisimila kunnafoni gafew olu kɛnɛ kan Joliba TV News ani Joliba FM o fiɲɛ siraw ni a jasiraw bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a fɔ a ye cogoya min na an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni républicain kɛ républicain a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ belebeleba la wulikajɔ min ni minisiri min ni ale bɛ an ka kirikow bɛɛ lajɛlen kunna sa ni o ye Mamadu Kasoke ye ko ka kɛɲɛ ni min ye sariya sɛbɛn dɔ ye sa sariya sɛbɛn min n'a bɛ wele ko adoption code pénal min ni o sigira sen kan ka ɲɛsin ni procédure pénale o baaraw bɛɛ lajɛlen sa ale ye a ka nisɔndiya ka o yira ka ɲɛsin min ye wasadenw u ye sɔn min kɛ nin waleya ma républicain maaw u da b'a la koyi u y'a yira sa u ka dakuru ɲɛfɔlɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko min ye minisiri min ni ale bɛ baara la nin waati kɔnɔna la sa an ka kirikow bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye Mamadu Kasoge ye sa ko ka kɛɲɛ ni min ye adoption ye o tɛ dɔwɛrɛ koyi nka n'i y'a sɔn ka kɛ o waleyaw ma ka ɲɛsin code pénal ale ni code de procédure pénale o baaraw bɛɛ lajɛlen ma sa a ye kibaruya bɔ ka bin koyi ko a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi Mamadu Kasoge ka kumakan don min ye républicain ale kɔnɔna la maa min ye fasiri in kɛ sa o de ye Agibu Sogodogo ye Agibu Sogodogo ka ɲɛfɔli la sa ko minisiri y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa ko tare ko ka sababuya kɛ ko Mali ye paraɲɛ belebeleba ta ka ɲɛsin min ye don nataw kɔnɔna la sa kiriko yɛrɛ bunakun o tagabolow bɛɛ lajɛlen kan a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ ko min ye minisiri min ni ale bɛ kirikow bɛɛ lajɛlen kunna ani adamadenya hakɛw sabatili ko Mali kɔnɔna la n'an ko garde so Mamadu Kasoke ko ale ye jɛkafɔ dɔ kɛnɛ ka o sigi ka ɲɛsin min ye kibaruyaw dilanw ka olu bɛɛ lajɛlen wele sa ka ɲɛsin min ye adoption ma o tɛ dɔwɛrɛ ko ye an ka wasadenw olu jɛra ni code pénal min ni o baaraw bɛna sabati Mali kɔnɔna la wulikajɔ la ko baara in yɛrɛ kɛra min ye octobre kalo o tile 31 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni conseil national de transition n'o ye CNT maaw olu ka jɛ tagabolo kɔnɔna ye minisiri Mamadu Kasoge a ka kuma kɔnɔna la k'a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ in ye sa wulikajɔ min ni ale ka minisiri so ani maa o maa ni olu bɛ kiriko yɛrɛ bunakun kan ni u k'u ye waleya caman fara ɲɔgɔn kan yaasa ka bila min ye wasadenw ɲɛkɔrɔ yaasa don nataw kɔnɔna la sa sɔn bɛ se ka kɛ cogo min na min ye code de procédure pénale o baaraw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔna la sa k'a bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ko tare ko k'a sababuya kɛ n'i y'a jateminɛ ko kabini san 2017 n'o ye 2017 ye ko nin wulikajɔ a bɛ senna Mali kɔnɔna la sa bari waati ni waati wasadenw tun b'a yira sa k'a fɔ ko faamuyali o ma sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la o hakilina de la sa minisiri min ni ale bɛ an bɛ don min na i ko bi min ye kiriko yɛrɛ bunakun kan sa a y'a yira k'a fɔ ko u ye gafe ninnu lajɛ ka baara wɛrɛw sabati a kɔnɔna la commission caman la jateminɛ caman minnu ni olu kɛra a kɔnɔ ka lajɛ minnu ye majɛ ye sa ko ka olu labɛn a kɔnɔ o baara minnu ni olu sabatira sa ko o de kɛra sababu ye an bɛ don min na i ko bi min ye CNT jɛkulu sa olu ka jɛdi k'a yira k'a fɔ ko min ye code de procédure pénale min ni o bɛ ka fɔ Mali kɔnɔna la a bɛ waati jan bɔ sa ko a baaraw bɛ se ka sabati don nataw kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ n'a ye cogoya minnu na o hakilina de kɔnɔ ko min ye minisiri ye sa ale yɛrɛ ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ nin waleya kɔnɔna la k'a fɔ ko tare
a ka kɛ ale ka waati kɔnɔna la ka tila ka n'a kɛ waati ye waati min ni jamana yɛrɛ ni a mako belebeleba bɛ nin ko tagabolo kɔnɔna la kiiri ko bunakun kan ko o de jan bɛ min ye ale ye kosɛbɛ Mamadu Kaso Keyita ɲɛfɔli la halisa a y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ wulikajɔ belebeleba ye sa min ni a bɛna para ɲɛ belebeleba ka o yira ka ɲɛsin kiiriko yɛrɛ bunakun ma Mali kɔnɔna la ko ka sababuya kɛ n'i y'a jateminɛ sariya yɛrɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko ŋaniya dɔw tun bɛ yen nɔ min ni o ye suppression des cours d'assises fo ka na se min ye responsabilité pénale tagabolo ma nin bɛɛ ye sariya siraw ye ko minnu ni da k'u donnen don a kumaw la bari a baaraw k'u dɛsɛn bɛ ka sabati ko n'o baaraw kuma sabati sa ko o bɛ kɛ gɛlɛya belebeleba ye an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la i n'a fɔ bi ko o hakilina de kɔnɔna la nin sariya sɛbɛn min ni ale ka minisiriso ani ale yɛrɛ u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u y'u wakili don a la sa wasadenw ka faamuyali hokumu kɔnɔna la sa n'a yirala k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ ko baaraw bɛna sabati ni code de procédure pénale in tagabolo bɛɛ lajɛlen sa min ye Mamadu Kaso ye a y'a yira k'a fɔ ko a diyara ye bi a bɛnn'a ma wa o baaraw tagabolo kɔnɔ k'a ye hakililajigin kɛ ko ye k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ sa sariya ni sariya minnu ni olu kan ka bato nin waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa a bɛna lakodɔn maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogoya minnu na ka sababuya kɛ i n'a fɔ sariya yɛrɛ b'a fɔ cogo min maa si tɛ sariya sanfɛ maa si tɛ sariya kɔfɛ n t'a kalama o tɛ se ka fɔ sariya ko tagabolo kɔnɔ ko hakililajiginna min ye octobre kalo tile 31 san 2024 CNT ye projet belebeleba min ni u ye o adopté nin waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko ka ɲɛsin code de procédure pénale tagabolo ma ko a yirala k'a fɔ ko kalata de kɛra a kɔnɔna la gafew bɛɛ lajɛlen lajɛlen kɔfɛ ko min ye wasadenw ye minnu ni u bɛ yen bi ko min ye maa 100 ani maa 32 olu de u ka ŋaniya yira k'a fɔ ko u jɛra ni nin waleya in bɛɛ lajɛlen ye don nataw kɔnɔ baara ka kɛ ni a ye ko maa kelen bɛ yen min ni o y'a yira k'a fɔ ale ma jɛn n'a ye bi a ma jɛn n'a ye sini ko maa si tɛ min ye wasadenw cɛla gafe ka ɲɛfɔli la min ye a yɛrɛ minɛ a ko kɔnɔna la koyi ko b'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 100 ani maa 31 min ni olu y'a yira ko u jɛra n'a ye ko o baara bɛ tɛmɛ ni o tagabolo o b'a yira k'a fɔ ko jamanadenw jɛra ni nin waleya ninnu ye ko ɲɔgɔnye in yɛrɛ bonya bɛɛ lajɛlen ko a nana kɛ salle belebeleba kɔnɔ salle de conférence min n'o bɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ko fɔ sa ni o ye CICB kɔnɔna ye ko ka kɛɲɛ ni gafe ka ɲɛfɔli ye u y'a yira sa k'a fɔ ko président min ni o ye ɲɛmaa min ni o bɛ CNT kɔnɔna la Maliki Jaw ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ale ka bonya kɔnɔna la a ka kɔlɔsiliw hakilina kɔnɔ ko minisiri min ni ale bɛ kiiriko yɛrɛ bunakun kan n'o ye Mamadu Kaso ye ko a yɛrɛ tun bɛ yen nɔ fana wa maa caman ko olu yera a ko kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ républicain kɔnɔna la u ka bi bɔli Agibu Sogodogo ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale républicain kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ kura la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye samiyako tagabolo kɔnɔna ye sa n'o ye campagne agricole ye ko minisiri min ni ale bɛ sɛnɛkow bɛɛ lajɛlen kunna ko ale ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ sugu jumɛn k'u don sa ko o ti dɔwɛrɛ ko ka taa min ye baloko tagabolo ka taa o di maaw ma maa minnu ni olu n'a ka kan an bɛ don min na i ko bi ko nin wulikajɔ hukumu kɔnɔna la Sidiki Adama Danbele ale ka fasiri don républicain kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ tagabolo ye sa ko kɛnɛ minnu ni olu bɛ Sikaso mara ka taa se Buguni mara fanfɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko malo ka taa se ɲɔ min ye kaba ko ka o ta ka dɔnɔ maaw ma sa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ni ale bɛ sɛnɛkow yɛrɛ bolo fara bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye Daniel Simeon Kelema o ka bonya kɔnɔna la ko nin wulikajɔ a sabatira novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'a latigɛ ko k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ don min ni a bɛ sinsinni o ko fɔ ko wa ko minisiri min ni ale bɛ baaraw la nin waleya kɔnɔna la sa n'o ye commissaire à la sécurité alimentaire tagabolo ye n'o ye Mohamed Redouane ko bonya bɛɛ lajɛlen tara ka ɲɛsin ale ma ko PDG min n'o ye ɲɛmaaba min ni o bɛ CMDT kɔnɔna la sa Mamadu Mustafa Jara ko baara in kɛra ale fana ka wulikajɔ o hukumu kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye sɛnɛ tigilamaw caman ye min ye marabolo min ni o ye Buguni ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso mara kɔnɔna ma ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan Zangaso fanfɛlaw fo ka na se min ye Sikaso mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kofɔlen don nin na ko ye Kucala n'a ɲɔgɔnnaw ko n'i y'a jateminɛ nin kɛnɛ kan sa ko sɛnɛkɛlaw ko u bɔra i ko kɔnɔkulu ka minisiri n'a ka délégation ka u bisimila o bisimilaw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko baaraw sebatira baara minnu kɔnɔna la sa ni minisiri yɛrɛ ni a y'i da don a yɛrɛ nakun na n'o ye Daniel Kelema ye ko a y'a yira sa k'a fɔ a n'a ka jɛkulu
u ka nin wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko ka na lajɛ sɛnɛ a bɛ bolofara jumɛn na min ye Sikaso mara yɛrɛ kɔnɔna la sa fo ka na se Buguni fanfɛlaw ma an ka jamana fanfɛlaw la ko nin wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa u ye nisɔndiya sɔrɔ ko k'a sababuya kɛ don tɛmɛnlenw na u bɔra a kalama k'a ye k'a fɔ ko min ye kɛnɛ caman ye ji o k'u ye tiɲɛliw kɛ n'an ko inondation k'a kɛra sababu ye sa maa caman tun ka jɔrɔ baloko yɛrɛ tagabolow la ko bari a bɛ n'a fɔ u selen kɛnɛ kɔnɔ yen sa u y'a ye k'a fɔ ko sira caman bɛ a ko la sa min ni o sabati bɛ an bɛ don min na i ko bi minisiri Daniel Kelema a ka ɲɛfɔli la a y'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye yamaruya di k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi sa u ka jateminɛ belebeleba kɛ nin waleya ninnu tagabolo la maa minnu ni olu ye tɔɔrɔ sɔrɔ a ko la sa ka se ka don olu jigi kɔrɔ ni kite alimentaire ye o ti dɔwɛrɛ ko ka balo sira dɔw ka o nɔgɔya maaw ye maa minnu ni an b'u wele sa nanzarakan na ko siniserew o ti dɔwɛrɛ ko maa minnu n'u ye gɛlɛya belebeleba sɔrɔ jiko yɛrɛ o tagabolo la Daniel Kelema ka ɲɛfɔli la sa ko a bɛ ci la ci min ni camancɛ fanga maaw ka ci don ci min ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka ci don ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni u ka baaraw ni olu tiɲɛna nin wagati kɔnɔna la samiya ko o tagabolo kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ ɲɛfɔliw la gafe ka ɲɛfɔli la ko maa caman k'u bɛ kɛnɛ kɔnɔ yen sa minnu ni u nisɔndiyara ka sababuya kɛ ko balalen bɛ ko sudalen sa a bɛ n'a fɔ u k'u sigilen tɛ ni nin waleya in ye ka bɔ min ye camancɛ fanga maaw ɲɛkɔrɔ ko o wulikajɔ min ni o kɛra sa ko a kɛra sababu ye u ka nisɔndiya kosɛbɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fasiri kɛba Sidiki Adama danbele don ka ɲɛsin républicain ma u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ républicain kɔnɔ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye min sugandi koyi a ka dakuru ɲɛfɔlɔ dɔ bɛ yen sa min ni Nouvelle Horizon maaw y'a kɛ fasiri kɛba Demba Konte don Demba Konte a da bɛ min ye kalanwuli min ni o bɛ senna Mali kɔnɔna la nin waati la ko min ye kalanta san 2024 san 2025 Mali jamana kɔnɔna la sa ko a waleyara min ye ka ɲɛsin Demba Konte a ka ɲɛfɔli ma Nouvelle Horizon kɔnɔ a yira k'a fɔ ko kalanden miliyɔn 4 n'a kunkanfɛn ko olu bɛ n'u kɔsegin ka taa min ye kilasiw kɔnɔna la n'o ye banw kan ko ka ɲɛsin jamana yɛrɛ o ka ŋaniya tagabolo ma ko hali ni k'a sɔrɔ ko wulikajɔ caman bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi sa ko ni o gɛlɛya bɛ n'a y'a yira sa k'a fɔ ko contexte de crise prolongée o hakilina kɔnɔna de la sa min ye Demba Konte a ka fasiri don Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko a tora sa wagati jan ye ko min ni o tɛmɛna ka ban wagati ni wagati ko kalantaw olu tun bɔra u dɔgɔkɔrɔ waati ni waati ko min ye karamɔgɔw ka na se syndicat ɲɛmɔgɔw ka na se kalanden somɔgɔw fo ka na se kalandenw yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen tun b'i yɛrɛ ɲininka la kalanw bɛna wuli waati jumɛn na wulikajɔ a bɛ tagabolo jumɛn na ko gouvernement yɛrɛ ye dati caman di a ko kɔnɔna la ko bari ko kunun ta sa min ni o kɛra tɛnɛn novembre kalo tile 4 san 2024 ko o kɛra sabatifɛn min ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na gafe kɛbɛ min ye Demba Konte a ka ɲɛfɔli la sa a y'a yira k'a fɔ ko kalan ɲɛmɔgɔw kana se min ye dɛmɛjɛkulu UNICEF fo kana se jɛkulu wɛrɛw ma ko a bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan k'a ye k'a fɔ ka sɛbɛntiya k'a fɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na sa ko kalanta min ni a kuma kun fɔra ko o wulila gafe y'a yira min ye Demba Konte a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ale ka sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la sa ko wulikajɔ dɔ ko o kɛra ka ɲɛsin jamana premier ministre ye ko a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin kalanso dɔw ma Dr Shogel Kokala Mayiga ko ale bilalen kunbɛ sira ni ministre caman ye min ni olu bɛ gouvernement kɔnɔna la ka na se kalanso o ɲɛmaaw caman ma ko u ye wulikajɔ dɔ sabati lycée dɔ kɔnɔ lycée min n'a bɛ wele Bamako faba kɔnɔ yan nɔ sa ko Notre Dame du Niger Bamako yan nɔ k'a bɛ n'a fɔ min ye premier ministre ye a n'a ka jɛkulu ye sa ko u sereyara a kan k'a ye k'a fɔ ko min ye bigi ɲɛfɔlɔw ka na se lakɛrɛ ɲɛfɔlɔw ma ko o waleyaw o ka sigi sen kan nin kalanso in de kɔnɔ min ye Notre Dame du Niger ye ko sereyali kɔnɔna la Demba Konte y'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ k'a yira la k'a fɔ ko kalanw olu wulila académie minnu kɔnɔ ko o de bɛ talikɛla académie 26 kan ko min ye baaraw n'u tagabolo kɔnɔna ye sa ko wulikajɔ caman ko o bɛ ka sabati a kɔnɔna la ko min ye chef du gouvernement Dr Shogel Kokala Mayiga ko a yɛrɛ sereyara a kan ko leçon du jour ko o baaraw bɛɛ lajɛlen o sabatira a yɛrɛ sigilen ɲɛna min ye Notre Dame du Niger ale kɔnɔna la Demba Konte a ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko rentrée scolaire min ni o kɛlen filɛ nin sa n'o ye kalan wuli ye sa ko maa tɛ se ka gɔri turu a bɛɛ lajɛlen kan ko k'a sababu kɛ ko a bɛ ka kɛ crise o kɔnɔna la ni o ye bisibasa dɔw ye a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye
bureau min ni o bɛ Mali kɔnɔna la n'o bɛ ɲɛsinen Fond des Nations Unies o tagabolow ma denmisɛnw tɔgɔ la n'o ye UNICEF ye ko olu y'a latigɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye kalanso $4,000,000 kunkanfɛ kalanso 4 kunkanfɛ ko olu tagabolow bɛɛ lajɛlen ko sabati fɛnw bɛ o kɔnɔna la bari an bɛ don min na iko bi ko ni ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa kalan kɔni ko ale wulila bari kalan a bɛ sira jumɛnw kan a tɛ sira jumɛnw kan a bɛ sira ɲuman kan wa a tɛ sira ɲuman kan wa ko min ye kalansow caman ye ko gɛlɛyaw bɛ olu kɔnɔ i n'a fɔ min ye ji tiɲɛ olu ye waleya minnu kɛ ni o ye inondation ye ko ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma karamɔgɔw ka revendication ni a ɲɔgɔnnaw kalan kɔni Demba Konte a ka ɲɛfɔli la ko a wulila san 2024 san 2025 ko bari fɔ ɲɔgɔnkɔ minnu ni olu tun bɛ a ko kɔnɔna la sa ko maa tɛ se k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra dɔw bɛ yen nɔ sa ko olu ye kalenkanw ye yala a bɛna kɛ ko sabatilen wa yala a tɛna kɛ ko sabatilen wa ko don nataw ko olu na maaw seereya a kɔnɔna la maa kɔni bɛ se ka mun gɔri turu min kan Demba Konte ka ɲɛfɔli la ko minisiri min ni ale gouvernement yɛrɛ kalifalen don a la sa n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ka na se ministre de l'éducation ani jɛkulu caman ko olu kɔni seereyara kan Bamakɔ faba kɔnɔ wa kibaruyaw caman sɔrɔ la Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko kalanw u daminɛna Demba Konte a kɛmɛ ka kuma yɛrɛ bila ni yɔrɔ min sa o tɛ dɔwɛrɛ ko comité interministériel de gestion des crises min ni catastrophe min ni o bɛ Mali kɔnɔna la sa ko olu ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔ ko n'u y'a yira sa k'a fɔ ko ni kalansow jateminɛ ko kalanso 126 ko o de bɛ Mali kɔnɔna la sa gɛlɛya waleyaw bɛ yɔrɔ minnu na maaw tan bɛ u sigi kalanso minnu kɔnɔna la ko o hukumu kɔnɔ Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na iko bi sa ko kalanso 103 ko o kɔnɔna la min ye maaw ye sa ko olu sera ka o kalansow dayɛlɛni to yen ko ka olu bila ka bɔ délai kɔnɔna la délai min ni o fɔra kalanso 23 ko o bɛ yen nɔ an bɛ don min na iko bi Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan kalanso 23 ko min ye siniserew ye sa maa minnu ni gɛlɛya ni olu y'o sɔrɔ jiko tagabolo kɔnɔ halisa olu bɛ kalanso minnu kɔnɔ gafe kɛmɛ ka ɲininkali de bila sa ko o kalanso 23 kalandenw olu bɛ na taa yɔrɔ jumɛn na Demba Konte ale de ye fasiri in kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la u ka bibɔli aw bonya b'a la an bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ kɛ Maman Touré ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ a kɛmɛ ka ɲininkali tɛnku ko ye ko min ye maaw weleli bɔgɔ jɛninen kan an bɛ don min na iko bi Mali kɔnɔna la sa ko o baaraw ko olu bɛ ka caya kosɛbɛ kosɛbɛ a kɛmɛ ka ɲininkali tɛnku a waleya kɔnɔna la ko waleya yala waleya don min n'a bɛ adamadenya hakɛw olu sabatili ko kofɔ wa ka ɲɛsin ni wulikajɔ ma Maman Touré a ka ɲɛfɔli la Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min ni o bɛ an bɛ don min na iko bi sa min ye jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ fanga ɲɛmaaw ko ka maaw wele bɔgɔ jɛninen kan wulikajɔ dɔw tagabolo kɔnɔna la ko yala sariya sɛbɛn min ni o bɛ adamadenya yɛrɛ hakɛ bɛɛ lajɛlen kofɔ o dalakan ye mun ye nin waleya kɔnɔna la Maman Touré ale de ye fasiri kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye adamadenya hakɛw olu sabatili ko ye ko texte minnu ni olu bɛ senna an bɛ don min na iko bi n'a bɛ wele nanzarakan na ko texte en vigueur ko ka ɲɛsin polisi gendarmerie fo ka na se min ye convocation olu tagacogow bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔna la sa ko sariyaw de bɛ a kofɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ min ye sɛgɛsɛgɛli siraw ye kiiri tagabolow bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛsin nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira sa Maman Touré ko min ye an bɛ don min na iko bi ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko maaw bɛ ka wele min ye bɔgɔ jɛninen kan sira bɛɛ lajɛlen fɛ o wulikajɔ de hukumu kɔnɔ sa a y'ale yamaruya a ka ɲininkali tɛnkun a yɛrɛ la ka ɲininkali tɛnkun maa caman na maa minnu ni olu wakilen don nin waleya ninnu kɔnɔna la ko min ye baara in min ni o bɛ senna an bɛ don min na iko bi min ye enlèvement ye n'o ye ka maaw daraki sira caman fɛ ko min ye ka maaw wele bɔgɔ jɛninen kan sira caman fɛ ko k'a sababuya kɛ u ye fɛn dɔ fɔ walima u ma fɛn dɔ fɔ ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la a da bɛ min ye politikimɔgɔw ko ni min ye kunnafonidilaw acteurs des médias fo ka na se maa wɛrɛw ma ko nin waleya minnu ni a bɛ ka ɲɛsin civiliw ma ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw olu ka wulikajɔw n'u ka ŋaniyaw tagabolo ma sa ko yala sariya bɛ mun kofɔ a la adamadenya hakɛw olu bɛ mun kofɔ a la Maman Touré ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye besoin d'enquête tagabolo kɔnɔna ye sa n'i bɛ maa wele yaasa ka na a sɛgɛsɛgɛ k'a ka kan kibaruyaw ka di a tigilamɔgɔ ma sira caman fɛ sira minnu ni ale ka faamuyali la sa ni o waleyaw bɛɛ
lajɛlen ni o ta ka sabati an bɛ don min na iko bi ko yamaruya tɛ maa si bolo ka maa dɔ interpeller min ye sariya tagabolo kɔnɔna ye k'a sɔrɔ laseli ma kɛ a ye sira caman fɛ yɔrɔnin kelen dɔrɔn ka wuli dɔrɔn ka na gara ye ka o da ale kan ko o baara minnu ni a kɛn bɛ k'o jateminɛ adamadenya hakɛw ko olu daragili don an bɛ don min na iko bi ko n'i y'o jateminɛ ko waleya laban dɔ ko o kɛra a yɛrɛ kɛn bɛ k'i da lase o ma ko ye ko jɛkulu dɔ kɔnɔna la ko min n'a bɛ wele ko convergence des fondateurs pour l'alternance et la justice ni o ye sekra faso ɲɛta ko o ɲɛma dɔ bɛ yen nɔ sa ni o ye Mahamani Mariko ye ko ale minɛna maa dɔw fɛ ni o ye enlèvement ye sa ko ka kɛɲɛ ni ale ka kibaruyaw ye Mahamani ka kibaruyaw k'a yirala k'a fɔ ko ɲɛfɔli si ma ye a ko kɔnɔna la ko o waleya minnu ni olu sigira sen kan don tɛmɛnlenw na ka na se maa wɛrɛw ta ma ko a da tɛna se maa minnu bɛɛ lajɛlen ma k'a sababu kɛ wagati cogoya ye ko Dawuda Konate o ta min ni da donna la ka caya ni o ye prison gardien tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko ɲɛfɔli caman yera a ko kɔnɔna la o bɛ ale yamaruya ka min ye sariya o yɛrɛ bɛ mun fɔ baara ninnu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko min ye décembre kalo tile 23 ani bɛɛ lajɛlen bɛ nouvelle horizon kɔnɔ décembre kalo tile 23 san 2010 ko n'i y'a jateminɛ ko Mali ye a bolonɔ bila sɛbɛn min ko n'a bɛ wele ko convention stipule ko o baara minnu ni olu sigira sen kan ko o article ɲɛ fɔlɔ yɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ sa ko bɛ ŋaniya bɔ ka bin koyi ko k'a yira k'a fɔ ko yamaruya tɛ maa si bolo ka maa dɔ latunu sira dɔw fɛ ni min ye bagabagali siraw ye min ye sira wɛrɛw ye ko min ni a bɛ sabati k'o tɛ sabati cogo si la ko n'i y'a jateminɛ a ka dakuru ɲɛ filanan dɔ bɛ yen min ye article filanan ye ko o baara kɔnɔna la k'a bɛ ɲɛfɔli k'a fɔ ko min ye circonstances exceptionnelles ko ni o ye wulikajɔ dɔw bɛ yen nɔ sa ko balalen bɛ ko sudalen sa o siraw kɔnɔna la ko ni majaw yera maa dɔw fɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma sa k'a ka kan wele ka bila o tigilamɔgɔw ma bari ko fo ka u labɔ a kalama kiiri tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko latunuli fan si fɛ o ma fɔ a ko kɔnɔna la Mahamani Ture ale ka ɲɛfɔli la a ko n'i ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen de jateminɛ sa ale b'i yɛrɛ yamaruya k'a ye k'a fɔ ko min ye droit de l'homme ye ko o waleyaw k'a bɛna fɔ ko fini tɛgɛ bɛ ka fara o kulo kɔrɔ min ye Mali jamana kɔnɔna la sira bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ don min na iko bi ko o ye fondation de l'État min ni o dun bɛ ka fɔ su fara tile kan jamana ɲɛmaaw fɛ jamana kɔnɔdenw fɛ ale kɛn bɛ ka ɲininkali tɛnku a yɛrɛ la ko o texte tagabolo kɔnɔna la sa sariya minnu ni olu bɛ yen nɔ o bɛ ɲɛfɔ cogo di nin waleyaw kɔnɔ min ye fasiri kɛba Mahamani Ture ale ka fasiri don nouvelle horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. E ko an t'a datugu ni Soir de Bamako ye de Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya belebeleba fila la an ye min sugandi aw ye koyi a y'a yira k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ min n'o bɛ jamana in kɔnɔna la n'o ye Modibo Sidibe sa ko o ye sigikafɔ belebeleba dɔ min ni o kɛra ADEMA PAEJ ka association fɛ ko Modibo Sidibe ko a ye ɲɛfɔli kɛ nin ko kɛnɛ kan koyi ko ka ɲɛsin min ye wulikajɔ min ni o kɛra M5 RFP fɛ kunungo fo ka na se an bɛ don min na iko bi refondation ko kuma min ni o bɛ yen nɔ Yusuf Konate ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko ADEMA association ka wulikajɔ hukumu kɔnɔ sibiri tɛmɛlen novembre kalo tile 2 san 2024 ko conférence débat belebeleba ko o sigira sen kan pyramide du souvenir la Bamako ko min hakilina kun tɛ dɔwɛrɛ ko fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ jumɛnw bɛ yen yaasa Mali bɛ se ka bɔ sema dɛndɛn na an bɛ crise min kɔnɔna la crise sécuritaire ani ni politique min ni an b'o kɔnɔna la bi ko o hukumu de kɔnɔna la sa wele bilala ADEMA ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin min ye politique ma caman ma o hukumu kɔnɔ ko min ye FAR an ka wuli ɲɛmaa Modibo Sidibe ko ale kun bɛ a kɔnɔ min ni premier ministre kɔrɔ don jamana in kɔnɔ ko kuma dilen Modibo Sidibe ma a ye i da don wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la kabi lawale fo an bɛ don min na iko bi o wulikajɔ hukumu kɔnɔ Yusuf Konate ka fasiri don a ka ɲɛfɔli kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye Modibo Sidibe ko a y'i da don bonne gouvernance maracogo cɛɲi o bɛ kɛ cogoya minnu na sira jumɛnw ni sira jumɛnw bɛ a kɔnɔ sariya tagabolow bɛ mun kofɔ an bɛ don min na iko bi ko nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen a y'i da don wulikajɔ wɛrɛ la wulikajɔ minnu ko n'o bɛ politiki maaw kan an bɛ don min na iko bi ko sira caman fɛ a ye hakililajigin kɛ Modibo Sidibe ko hakililajigin min ni a ye i da don a la M5 RFP kabi lawale u ka ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen k'u ye jumɛn ye
kunungo an bɛ don min na i ko bi yala u bɛ o waleyaw kɔnɔ wa u ɲɛsinnen don sira jumɛnw ma sini ko da donna nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na politikimaba in fɛ sa min ye Modibo Sidibe ko ka kɛɲɛ ni Modibo Sidibe ka ɲɛfɔliw ye halisa a y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ sira min kan politiki ko sira kan an bɛ don min na i ko bi ko a ma ɲi bi a ma ɲi sini ko k'a sababuya kɛ n'i ye gɔri turu wulikajɔw kan k'a yira k'a fɔ ko min ye politikimɔgɔw ye n'o ye responsable ye ko dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛ bɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi ko o baaraw fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ politikimaa minnu ni olu bɛ kɛnɛma ni kɛmɛ ka babali waleya ta ka ɲɛsin olu ma u tɛ se k'u hakilina fɔ wulikajɔ si kɔnɔ k'a bɛ kɛ sababu ye sa Mali bɛ ka taa sira min kan a ka maajɔrɔ Modibo Sidibe ka ɲɛfɔli don anw ka fɔli tɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni o bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi ko n'i ye jamana yɛrɛ jateminɛ min ye sɔrɔbon o tagabolo kɔnɔna ye n'o ye économie ye ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni a dogolen tɛ maa si la bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko sira caman bɛ yen bi min ni a kɛmɛ ka maaw jɔrɔ sira jumɛn fɛ ko sɔrɔ don o don a bɛ gɛlɛya de ka taa fɛ Modibo ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni fɛɛrɛ ma ɲini nin ko ninnu na ko an tɛ ka taa ka ɲɛsin essentiel ma o ye jumɛn ye sa ko nafamaw ko a bɛ n'a fɔ jamana ta ka ɲɛsin o siraw ma an bɛ don min na i ko bi a bɔra kuma kɔnɔ ni wulikajɔ ye wele min ni a kɛmɛ k'o bila ka ɲɛsin camancɛ fanga maaw ma ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen u ka ɲɛsin wulikajɔw ma bari ko u k'u tɛgɛ jan min ye politikimaaw ye k'u tɛgɛ jan sira bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen yaasa baaraw bɛ se ka sabati ko bari n'o tɛ kaban n'u ye maa dɔw bɔ a ko kɔnɔna la sa ko k'a sectoriser ko a bɛ kɛ gɛlɛya belebeleba ye gɛlɛya min ni jamana in b'o kɔnɔ kaban ko fɛɛrɛ de kan ka ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na Modibo Sidibe ka ɲɛfɔli la fɛɛrɛ minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa ka baaraw nɔgɔya e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ ka se ka an da don a kɔnɔ kumaw la an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ni gafew bɔra kaban an bɛ u ta gafew bɛ nanzarakan na an b'u bamayɛlɛma aw ye todunkan na yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ o hukumu kɔnɔ majɛ o majɛ n'a y'o ye gafe ninnu ɲɛfɔli la sa anw ka tagabolo don an y'o de fɔ ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kuma man jugu maa ma fo maa min bolo ko i b'a dɔn kuma man jugu maa ma fo maa min fana bolo ko i t'a dɔn ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na don nataw kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan yan nɔ an b'a fɔ a ye aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile baara don Ala ka tile hɛrɛ